Joe Biden ye laseli kɛ alamisa k'a fɔ ko nɛgɛsira baarakɛlaw ka lafasalikɛlakulu ni ka baarakɛlaw ye bɛnkan sɔrɔ u ka baara taabolo laɲiniw na ko a waleya bɛna kɛ sababu ye ka dansigi kɛ u ka baara bilancari bolodalenw na jamana kɔnɔ. L'Amérique wasabulon kakulu min bɛ baara kɛ l'Amérique jamana ani jamana wɛrɛw cɛlaw siraw kan ye sariya sen danatigɛ min bɛna l'Amérique ka sɔrɔdasiw dɛmɛw sinsin Taiwan fanfɛ. Chine ye a yira k'a fɔ ko a bɛna dankari kɛ olu ni l'Amérique la baara ɲɔgɔnya la. Joe Biden ye mobili kuranamaw lajɛ arabadon Salon International Nord-Américain de l'Auto de Detroit. Mobili kuranamaw bilala mobili tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛ a senfɛ. Tesla ani duniya mobili dilanna tɔw ma ye a kɛnɛ kan. Nin dɔgɔkun in na Michigan sanfɛ kalansoba ka kan ka laser fɔlɔ min fanga ka bon a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen ta ye l'Amérique kɔnɔna na sɔrɔ. Michael Jordan ye mayo min don a ka n'a ka NBA tani ko fɔlɔ kɛ n'a ye san 1998 wagati la a bɛna sɔn ka tɛmɛ Sitebase ka feerefɛnw bɛɛ lajɛlen kan alamisadon na ne a sansɔngɔ bilalen $3 miliyɔn 3 ani dɔɔnin na.